Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lase aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko arabadon tɛmɛnen jɛkulu min sɔnna sariya sunba yɛlɛmali ma olu ye dalajɛlenba kɛ o dalajɛlenba in o kɛra palais des sports la AC 2000 la o dalajɛlen in hokumu kɔnɔna la u tun bɛ fɛ k'a jira jama la k'a fɔ ko olu sɔnna sariya sunba yɛlɛmali ma ko wa olu sɔnna ma kun min na k'u b'o fana da jama kulo kan dalajɛlen in bannen kɔfɛ jama la mɔgɔ bɔra ka taa video kɛ k'olu bila internet kan o video kɔnɔna na u b'a jira k'a fɔ ko k'olu welela de k'u ka taa k'u bɛ t-shirts ni wari d'olu ma essence sɔngɔ dɔw fana y'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛ tun t'a dɔn u welela kun min na yɛrɛ k'a mana kɛ tigɛ cogo da o da kan k'olu kɔni olu ma sɔn sariya sunba yɛlɛmali ma bi wa olu ma sɔn a ma sini o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o ye de k'a fɔ ko selidon denmisɛnnin 3 fatura Bangɔni Arazɛli la olu ka fatuli sɔrɔla u bɔtɔ samɛsamɛkɛyɔrɔ de la san fiɲɛ de wulila san finna denmisɛnnin ninnu u tun ka surun garazi dɔ de la u bolila ka don garazi kɔnɔna na u y'u to mobili dayɛlɛ la ka taa don mobili dɔ kɔnɔ k'u dogo yen nɔ walasa san ka tigɛ olu ka se ka segin so ayiwa san tigɛlen kɔfɛ ɲini ka bɔ mobili in kɔnɔ ka dɛsɛ fo ka taa kɛ fiɲɛ tigɛr'u la ni k'u fatu tile 3 tɛmɛlen kɔfɛ de arabadon bɔ taara k'u su kan garazi in kɔnɔna la ayiwa an balimaw kibaruya min tun b'an bolo ka lase aw tulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la